ajira ne kana ye ina mun ina fa ga ya go na bere wajira ne kana ye je ina mun ina fa ke ne Madimma na pole na binu ina mun ina fa ga yo mama kun fa no na binu ina mun ina fa ga Mama baraka yawan da biyu kuma ya gina daga jirgin kuma ita da na kome nan garo da mara na biyu ya gina ba gare su ganin ne wani ita da na kome na sakane na biyu ya gina ba gare su ganin kada yi wa gina ne karanta yi ya yi tsamino kuma maka kofe ya goyi Bakin nane gana kwaye gina mai na baga Yeah, dhuga ya nabi kula ka bani daga ajra muni makam le nabi Sanjul Hamen wo Nina na ike gana dige ye kwa ma de no wodo abo le sigi ko no da kai na te gina do ka ta te ka ne dige yo wai ku ta sanu ko de ke na bro ja ba ka ba ka gina bo lo ya ni do ba je ka to woni nyoy de na gina dige yo no woi Ella dio una diabolo, ella dio una diabolo. Ma no, avevo la tua, quello no. E no, non è che fanno mamma mia. La velocità di vedere. Ehi, che mi è seguito da fare? E non vuole tu che lei ha cavato. Con tu le hai dato così so. Wale yo na ne kala dem ban yo na de mo te ke na dige yo gwan wale yo na mena ngala janjo na je wala ko no ele tu de janjo na je ma jawa ko na ne ke wale janjo ma ka jo na dige je wala ko no ni ko jina mo na donga je wala ka be ko no ma bo ni ma fa anja di ni ma ka dam na aduna ngana tambi be fe make Neka longa na bodi sikili de kwanza Nabri ma di rofu yo Eji tude ti e ka tale ko wala Yeah tradije ibere ko yela pa wa woro bere ka dum ma Ya wala wala pare na ka jama pare Ya wala wala mammo pare na ka jama ko do kwata ti na ko ko to le jeyi yo na ha ko ni na ko te ga do ne bi te kre ni de na bi do ko to ba ina poro poro
olu ka kala ka sɔn i ye i ba de a k'i ye Buklale ya tonone. Mapa ka tabiru nege. Ni jina ko kalau mata tabiru lagi. Ma ajas menabur nasrat ya kono je. Kalau kono de. Ede ko da kono kono nyela ja bebe yawe sini wa. Bagari. Ita sira karamo ko ne tema sisa. Nyule ko kunna bidu bi kenene ko ni ma ko mi kumba fado. Ni ma mi kumba fado. Ni kene uti bali mala na bidika kene uti bali mala wallahi kama wako ne itasira kama wako ne tema ala wako ne de maburu bale mode bale mutara sagara na diritara ani diriba dara shambutara ani wota ngoni yesa ndama ndama ka amugule do kina obulu kina ko yeshe Kataka wuli amana to kawo bana jabaro bara jina ko apla education aw ngasirama apana ya bebla yesira jina ko la sa folo ni sambe kera ni salu ba mo bana ka jama ka ta jawala o do akere ka ko jawala me o tara ka fo ko abita ni sanima ko apla na tige tuguni o tara ka kefla o ko abita ni ma o tara ka kesaba ko aya banga ni ko yengini yelo ka yengini da fara sa do ngu bete de ala kuma barka la ku tabarika la jibelu hulul ko ala kulli shay tadrun ambe kire chete mudo bi bo ko so o bi to na bi ko so ba ko bo nu ya ko bo dino bi bo na lo ka kiera wallahi amake akeni yara kire te flate sabate o bi bo ko so o bi na ko bo o lo na do dino bi je bo ka ira o bi bo o bi ta so o ko le bi ta abo dini bi na bi dile ko dini chuma bi bole ka bo ka so ka ta ko lo ngamaru kata me kuru kana bele me hakila giye do barka de ci ala kuma no barka de la ku tabaraka la jibalu bil ko huwa ala kulli shay madrun me nabi ko ko ala bi ni bela ala ma nyina ka ko ku ka salfu ba ma ka barka da sana bu ci du de ni e bi ka targa sigala a targa sai ko ale ala ko ka targa sai ke ba ni na a fa salfu kuma ko ka barka da ai tige mina min ta tige mina ma ke kuma ta ko ko salfu ba ma ni ci ala kisa salfu ni ce ala kisa afo salfu ya harbi aka tita na bidu akalfarin do Allah akalfarin do kera akalfarin do salfu babala karma ko kore ya kalfa ka suraka ni ma kalfa de ni mi ni meshi no ba ko tilba ko ra wala kana na bidu kalfa salfu karma ko kore ya kalfa ka suraka ba salfu bamba ko kalfa ni ce ko harbi ni hakiri ta ko kalfarin na ita tita ko kalfa kana ce salfu baba ama jebulu mo somo ko ida santai ko kulu na ngai tida ka ko ida tida ka fa kana ce ki ili je ili paraji hali bi ala kare fa ndo ila hadu da ne sonne ala muhammad sura amri ga bo yana jahadariye lo mala ya dubi ye ko gudi de nabilu Prof. Play Uro Salefo de wo la de la mo na ko la ko ko mani ya do momo ka fele da ni kira yere yere na na do la bari ya jama'a ke cikin manja mo ha jama'a ko na da ko ni na ko ni na de do ko ko ni na mo de ta ji jama'a daga ndara so do ga ni na ko aje yale bogoro ko sauti so ka takira ti be wala bi ni ga pade nyama do ka dro u ta ti be wala u ga pade lo ko sa eta hal pade so ko sore auti so ka yoro be wala ki ma se tru de tara kire ti ma ta wala kire ti ma ta ayere yere de biya bismillah sari bu ko je ba ko na bi ko ni ale kala de noy saru jido ale bi bɔ ka bɔrnali dara dasawari jɛ la ka lasolo ka salu kan k'a di ale baba ma
Bamba Badi Fatima. Halibi Alibi Karasula. Tarati Alibi Tuguni, who are going Bamba Fete. I want to get flat. I want to get flat, Jensaba. La propria play. Io devo fare ma la bismillah. Wade yo lamma ya ta bijo yi ka wure na bijo wariga ne ka dango jina bi bolona ba e ge na jina bi wure na man da bijo ne ka la fa farana ta ku glaw na bijo donc ko ne ko ne na ko jina ne do na ta jamba be ne soro ni ko jasmale bi lo la dina ko te Ukabale je, dangele nyombe, alana ukabale je, jaboriwa. Ukabale je, ukabale je, jigi mawle. Ukabale je, jigi mawle ga. Papa je, jigi doga ga. Ukabale je, nagna mawle ga. Mugabane anawalega adana mugabane je baribo mugabane jigi dawya mola mugabane jigi dawya mola jele ya jigi mumu yanda mugabane jigi mawya ba adana mugabane je Nangele yonda, adala ukabale jaye jabole bale. Namadri nakabale nyambe, adala ukabale nyambe. Namadri nakabale nyambe, adala ukabale nyambe. Namadri nakabale nyambe, adala ukabale nyambe. Arayula ya, Radula, Supra, Wajawadi. Nemarana, Karelove, Colopalite, Logara, Nemarana, Kamila, Malangulona, Abeli Alaja, Lomalia TV. Everybody. Paprika punya lo kau dia lagi so. Bro dan nak kawan disu. Apa tu? Beri makam play film memoro. Nihayat bapa menaga bahayuran jamana. Jare ela trope me uar da desha ka jagte thono na mola. Tugo ko mani. Ade tase ni mani la. Bro film ne.
Sanjo wa moto we sanjo de bro vi do no na la gra. Ya wani ga da mani ko no. Ana ma do na mani ya di ju yi do go du bi ga kala do ni. So se la jamana Europa na. Apa ni so. أنا من أفلام يلولو من نوسوليا، فالفلان لا بروح كديه، إما فلان بروح كوبسوينا، فلان نفرلا يورون من الوامبا، كنا كتوندو بواندا بروح. لو أفلان يجديدا كومينا، كنا تقول كذا، فوزن سيرو وليكا، فوزن إلا نكمل ماما يورو جرا كنا، فوزن يفلاي. Wole bamfura kono ale sigile la droga che kama sara sigile o fana he isa kala ne wole ga rapato ma hadi mana wala di wala fala de fa ko de soro ina da do fala so bede de fala be malo de fala te sara ne de he ro fala mo nya bolo o jama de le maganya ai de ka do fala nya na Ebu arda ka tele banasa saburo kirla ya tele bani umar samanda no tele bani aramando ke yobule kudeni eno na muzo ba afara gano kakla ka ga jina ni ka jawta wala maga mo sawda wala jina ko fara ma ci bulu de bari ngabula ne ko nyara jo kibe se ku jamana ede ko daga ko ne ce ka ga fara nyama dubu bilika ka no China bro ko play dala de ede hen na dino mana bi yo be gala che na tere ala ne de ka do ma jina ba be he jina te tulo na ne ko jina mo ko ka tere bola la ara ne so ba pe ni ga da gune ga bolo ni se ha jem ni jina ma ikata wo mo yeso ni ma de para que filan ya soro jina mo wolo tolo ngajina de imama bara ma so mana ko ma para jina ma so mana ko ma ya bara ma so mana ko ma para jina ma so mana ko ma ya ko ma bora lo mo wala ya corona lo ba nyu way amelo corona ba ya lo ba nyu way da hari ma bora lo mo wala corona ya lo ba nyu wa e yu mari bora ja tamali lo bora ja alagi ya bora ja corona ya lo ba nyu ay ma fa dinga ma ga bago corona ya lo ba nyu abora lo ba nyu corona ya lo ba la e bora lo ba nyu corona ya lo ga bago Bulla ayada Bakari ko arabatu ko ale kunna na bidula fuka sepima tigana mando liyonje ni da bidu fara wilila
kɛra komi na ne fa ale fasa de dara ale ye nabidu dansa 2000 k'a di Baki ma ko ka dugawu kɛ yanni lebi ka san bɛɛ cɛ ni ale araba de min ye Baki bɛna bɔ a kalama ni ale karamɔgɔ ka san bɛɛ ale tɛ karamɔgɔ da ye dɛ siga t'a la fiyewu ko joli ka numéro ma passé sababu min yan de fɛn ɲɔgɔn kɔnɔ o ka Baki b'a kɛ to dɔɔni ne ko tɛ ne ka sɛba de ye den ye n'a ye doya n b'a fɔ ko Saka Tarawele den parce que Saka Tarawele ni fa olu de ye kɛlɛ kɛ ka na se bi tigɛna ma don cɛ karamɔgɔ jigiden bali muso a bɛ cogo di hey aw balimamuso i ni wula anw taalen la k'a daminɛ Wangolo fo Ɲawolo ko an kelenden taara i ka so an y'a sɔrɔ i ye hɔrɔn ye anw kun b'an ka daraka kɛ i ka so kɔnɔ an tɛ nasɔngɔ bɔ ni anw sera i ka so kɔnɔ i b'a fɔ ko jeliw a ye na i bɛ bolo kɔnɔ ci i bɛ sɛfan d'a kɔnɔ ka tila ka sogo d'a kɔnɔ ko anw ka taa dun ara nugolo in anw y'a minɛ an b'a minɛ ko an bɛ nafolo fɛ an bɛ kulu de barika da i ye min kɛ baasi ye a taara tubabu jamana min na ne ka dugawu bɛ yen ni ni kalifa bɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka n'a tigɛ ɲɔgɔn na dantigɛ o wari dantigɛ wari o de wari jago ni tani ni kuma la ni tɛmɛ naga mole dantige mare go danama ebo mole ngene dantige mare go danama bamasile mweje dantige mare go danama jolola jinanaga kuluba jinanaga korona jinanaga nebo jinanaga kuluba jinanaga Naga mole ndiga dantige mare go jina naga mole dantige mare go baman naga mole dantige mare go danana diwa jina naga kolo jina naga mole jina naga mole kolo ba jina naga mole ya kolo ba jina naga Jinan naga ya, bela jinan naga me, jinan naga tadi. Naga jinan naga, kau jinan naga, dah jinan naga ya, jinan naga mulai jahat tadi. Ibu saya kono nena merasa nyandre tuli. Wangolo bage merasa kono. Ani kono menjana ma. Ni boleh pemaga fa ta mai ni. Kama. These are the success. Yeah, baba ni se dugu gele. Baba ima duru kame hi ha kawa gunda timar gunda na jologo. Suba bu ne ko selile. Wale joni sura bro. Ora mo ble ko selile.
ne mani yoro ko ne bi gerte bi woni simole es mo de wona du bi ga gem no ni bi hedo ya bi hedo wona wari de mo ga yenyo ga mo ga tay kelen ne duniya so ko rabna ti no ga ga men ngel ngalo kuma ana na mo ga ina ta ga mo ni ga kelen ne ko so bay hedo so ko yeah, Papa is there. Papa is over. Nobody had to be far from it. What's your Brabanga? Chapelachelo Brava. What's yellow Brabanga? Chapelachelo Brava. Brother for the young Burina. Burina Najabo Amara. Amara Namola Delena. Amara Jamura Mola Delena. Kajano Zera. Amra Japolo mo kwa chamana ni ba amra za fole je mo to ni e siga zo ina ce walla ne siga zo jabana mo wala telena jabaya jabana mo wala telena Ajalo segere, ajamana ajalo segere, jebabra bi masabana. Bama ina tunu kamei akilime. Beso ino, mafaka kumani. Bade ide go sandro ide bandi magaya fure yenyu. Ngai boleh jawab fana hoy fa adamu na moye bebe bege ko kilo da ka zola fa haje do ni ma ado fana ni bi tigre ni boleh bebe bebe fana no do fa adamu na ngota lawa yani sabdanga da ba jaw mega furere fa ko hoy ni chama sara nyana de sabdama da ba ko Succès de notre tour va aller au Ghana de la Côte d'Ivoire. Bon, mais là, ça tombe là, il est évolué. Il va là, c'est demandé à vous. Dès qu'on va pour la fois de mon monde, qu'à ça va aller. N'a pas de pour tout le monde, vous le demandez. Aujourd'hui, on a le commandant de la terre pour pas sortir. Faut qu'à ça va aller. Technique que je voulais faire pas ça va aller. Ça ne faut pas. Vous voyez, then the Legan would inform you to do so for the way, Serapana Gado, Maybe economic love. Send it to them and I can go on to look at Robita. Well, I think that must have been in Handel. Head the labor, but I shall have a woman here. Could you live? Togola TV amafo na yesu na mafolike baki ame wali ni mando baki gede na na mo faso beya ay ni yedum na ko ale ko ni yedum atara tagara kana kana sambena le vieux fait, tu pas fait. Au quoi faire? On a que film mouillé. T'as fait film mouillé. Quand tu as la seule photographie. Allez les paquets s'il veut faire tiens de cas. Autour d'un peu placé où? T'as bolé ta tournée. Muso panache la Franci. Kabache la Franci. Katora Toro Franci. Koi Samali. Ulu Kalagel Benbe Ultima. Eba Meku Chetan Toro. Chetan video problem na. Ali Chetan Debugo. Kamuso Bugo. Problem le. Nala Sonama.
abi dan tigala ko France wa ate ala deri ka kama ko France dara sora ni muso ba sabali etise bolo fi mai ko bira jogo mi France wala ka ta jogo ta jogo bla fachie ambata awde kama na jaramiye aga ko tiktok sa ka critique na furuje ne ya wele ko musuko kuma fo abi dasiri abi fusiro dana ko ka pakito ka to la tv jasa lo kuma gae ala be kira be ala ti mo fa kira ti mo fa ala melege do da o de bini bo ko muso a ko muso ale karfa ni bi melege ma muso bi cendoro o karfa ni bi melege ma agoni a Bamadro Dagana, Momine Bamadro Dagana, and you know my Mamaya Kumoya, Bamadro Dagan, and you know my Hokama. Bamadro Dagana, Saleva Bamadro Dagana, and Yellow Kulula, Kujamabi. How come over here? Kanshine, Kumanaya, and the Tonibla, Kanshine, and Yadagana. Togola TV. Kumanaya, Nagatonibla, Kanshine, Gayawanda. Bagina Inu, Kumanaya, and Yatonibla, Kanshine, Gayawanda. Kanshine, Kumanaya, and Yatonibla, Kanshine. Hola, Kumana dia, hanya tu ni mula, kaki ni cahaya kanya wan. Jadi dia Kumana dia, hanya tu ni mula, kaki ni ya. Era balinda na mula dulu. Kumana dia hanya tu ni mula, kaki ni. Awaina, Kumana dia, hanya tu ni mula, kaki ni. Kaki ni dia, Kumana dia, hanya tu ni mula, kaki ni.